أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي وسيد المرسلين محمد وآله الطاهرين المعصومين وصحبه الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جبا كشي على تدو هنا على تدو ala ko jidine na ukelen na bele jelen kan misiru ye ala tay aw kana foyi wele u kono ka fara daba ma yere kan o hukmu kono siga sumara la ambalma alislame munun be kapala ala ye kapala kaw garsige misir kura dola o kormo karli baraw bele jelen kera ka ben arjaba kaloma san bafla ani tan wolon vlala u ye wele bla ankara mo ma sayyid sharif usman madan haidara akena fara alislame jama kan kaw misir dayeleni bara bele jelen ke u ye wajulu kene bele bele sigi wajulu kene min kan don maga kangaran chama ye nyogon soro e ka sigaso ana lamunu kono fe munu bora o lasili kene kan angeje anga nyama dawo fe kapala misri dailand ay barami ge tumami aduna madina noe misri joli sabu ale makobe barami la noe kiliya barai utisiga ke chugushila fo sabati yoro do de kasoroyi dine bse ka sabati yoro mi ay bara damne nodi o misri min filani ni kela wo barake sallallahu alaihi wasallam no kera ka bara foloy ay min di islamoma o de adamadin kanga hami idusuna ikanki ka dine sabati yoromi odo ro bilibili ikanga min kere yani wahiya asasu salim ode fana lasili mina kishilembe adamadiyan kanga lama oromi ni kila ka wati laje sallallahu alaihi wasallam misiri joli la misiri tunte seliyoro dron tunte mako wɛrɛw tun bɛ diinɛ kɔnɔ silamɛya mako bɛ minnu na n'o baara tun bɛ kɛ misiri kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye n'o ye duna jamakulu minnu bɛ na ka bɔ arabu la olu kun bɛ yɔrɔ kun ye misiri kɔnɔna ye ani silamɛya mako bɛ kiti minnu na olu baarakɛyɔrɔ tun ye misiri kɔnɔna ye tuma min n'a gɛlɛyara dɔrɔn i b'a sɔrɔ silamɛw tun ɲɛsin yɔrɔ tun t'u la o de tun ye misiri kɔnɔna ye kiraw ka waati la sallallahu alaihi wasallam rasul sallallahu alaihi wasallam ay misiri kan bolo misiliya do di o ye misiliya jumɛn ka yirana ka fɔ diinɛ nin tɛ se ka baara cogo si la illa bi wahda wal ulfa wa ittihad diinɛ nin tɛ se ka baara n'o tɛ kelenya ani bɛn ani ɲɔgɔn kanu diinɛ nin bɛ se ka baara n'o de o de kosɔn na silamɛya ye anw fara ɲɔgɔn kan siɲɛ 5 tile kɔnɔ seli farila 5 la seli fana la lansara la fitiri la safo la fajiri la mugo sɔnna anw k'a dɔn k'a fɔ ko diinɛ nin tɛ se ka baara cogo si la ni bɛn tɛ n'i sigira ka kapala lajɛ yan bi misiri min b'a kɔnɔ yan a misiri ka ca juma misiriw la o misiri kɔnɔ sigili a n'a bato kɛko ɲuman o tɛ sɔrɔ foyi la fo silamɛw ka bɛn kelen ma k'o dusukun kɛ kelen ye misiri ninnu jɔli la a n'a baara kɛli la
mɔgɔ min ye misiri jɔ a ye misiri jɔ ala de kama sabu ne ye misiri jɔ ka ban dɔrɔn i ka lɔn k'a fɔ k'i ta tɛ misiri ko nin na i ye misiri jɔ k'a di ala min ma o de ala de bɛ misiri in gardi e ka baara bɛ kɛ jumɛn y'a kɔnɔ adamadenw bɛ se ka misiri ni kanu cogo min k'i ɲɛsin misiri in baara kɛli ma o ye e ka baara ye minnu bɛ seli misiri in fana kɔnɔ olu k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna ala bato yɔrɔ de la o tuma na olu fana ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ komi ala y'a di kira ma cogo min na sallallahu alaihi wasallam ni seli farida duuru lajɛ silamɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min seli farida duuru nin kɔnɔna la a banna ka dɔ wɛrɛ di an ma tuguni min yiriwalen bɛ ka tɛmɛ o kan n'o ye juma seli i m'a ye ni alimami jɔra mirabu kɔnɔ a bɛ jɔ k'i kɔdi k'i ɲɛsin jama ma a bɛ fɛ ka jama de lajɛ o tuma mɔgɔ min bɛ misiri kɔnɔ waati bɛɛ n'o tununa misiri kɔnɔna ma o tuma a kan k'o ɲininkali kɛ cogo min yaani misiri bɛ adamaden na adamadenw tugu ɲɔgɔn na i n'a fɔ komi misiri kɔnɔna bato fana bɛ e ni ala tugu ɲɔgɔn na cogo min na a b'ana ka dɔ wɛrɛ di tuguni min ka bon ka tɛmɛ o kan o de ye selincinin ani seliba ye adamadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min jama ka caya la o tuma ni seli banna o bɛ taa don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn fo nin bɛɛ ye bɛn de kira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam silamɛw ɲɛna mɔgɔ so bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na a banna ka dɔ wɛrɛ di tuguni min ka bon ka tɛmɛ o kan fi mawsimil hajj heji waati kɔnɔna la tuma min na mɔgɔw bɛ bɔ min masharikil ard wa min magharibiha muqtasidina baytil haram o bɛ ka ala ka lɔhɔrɔma so kɛrɛkɛrɛ o bɛ taa ala bato yɔrɔ la siya bɛɛ bɛ yen mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yen mɔgɔ bɛ taa muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn minɛ ka ala bato ko ɲuman kɛ ka waati sigi kɛ ka yɛrɛkɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛɛ b'a yira an na k'a fɔ ko diinɛ tɛ jɔ illa bil ittihad o de kosɔn na a tɛ se ka ɲɛ cogo si la fo diinɛ ka jɔ ala ta'aki wa ta'alluf fo diinɛ ka jɔ balimaya kan ani ɲɔgɔn kanu kan al ulfa wal uquwa wa ta'awun bayna al muslimin diinɛ bɛ jɔ olu de kan balimaya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu diinɛ bɛ jɔ o de kan misiri kɔnɔ n'o kɛra misiri kɔnɔ bɛɛ i b'a sɔrɔ misiri fitinɛ bɛ nɔgɔya o rasul sallallahu alaihi wasallam a banna ka misiri kɔnɔ seli i bɛ seli min kɛ misiri kɔnɔ ka ban ko o fisamantiya fɔ bisaba wa 20 daraja ni daraja 27 ye ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ bɛ seli a ka so e mɔgɔ bɛ misiri wele ka mɛn ka na misiri kɔnɔ e bɛ seli jama fɛ i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ 100 de bɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ n'o bɛ baraji 1000 de sɔrɔ e bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 1000 sigiyɔrɔma 1000 e kelen b'o de sɔrɔ n'a kuma bɛ faamuya yaani misiri kɔnɔ selila o ka fisa ni mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ seli a ka so kɔnɔ ye ni dɛsɛ tɛ o la misiri ye ala ka so de ye i n'a fɔ komi a nana kɛla ka waati la cogo min na sallallahu alaihi wasallam a n'an ka asuru nin kɔnɔna la n'i sigira ka misiriw lajɛ bi ka diinɛ baarakɛmɔgɔw lajɛ bi ka taa se alimamuw ma ani ka taa se o komɔgɔw ma kɛwale mun b'u bolo baara minnu b'u bolo ani rasuli ye minnu fɔ a caman bɛ o ka jan ɲɔgɔn na dɛ parce que rasul sallallahu alaihi wasallam ale ko de n'i bɛ fɛ ka ala de ɲini i bɛ taa misiri de kɔnɔ n'i mako bɛ ala da i bɛ taa misiri de kɔnɔ misiri de ye so ye min ye silamɛ ka gundo fɔyɔrɔ ye i bɛ t'i ka gundo fɔ ala ye yen
misiri kɔnɔna man ka kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye a man ka kɛ kuma caman yɔrɔ ye a man ka kɛ ne de ye nin kɛ o bien ne de ye nin fɔ i b'i taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ nafaga bɔ misiri kɔnɔ i b'i taa sɔrɔ ale bɛ nafaga bɔ min kɛ a bɛ fɛ o place ka yira misiri kɔnɔ o tuma ni misiri nana o yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ bɔ misiriya la a dira ala min ma i b'a sɔrɔ ala ta tɛ min y'a baara i b'a sɔrɔ o ta de o de kosɔn na rasul sallallahu alaihi wasallam a y'an fara ɲɔgɔn kan ni kelimanciya de ye k'a di an ma ka ban ka silamɛw ka ɲɔgɔn gasi dɔn diinɛ baarakɛli la ni fara ɲɔgɔn kan baarakɛli la ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ nɔgɔya kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ k'i mɔgɔ ɲɔgɔn ye a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ k'a dɛmɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn hali n'a bɛ nkalon kan i b'a dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye o bɛɛ ye bɛn baara de ye parce que n'i sigira ka diinɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ lasiri de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na silamɛya lasiri tɛ foyi ye fo n'a kɛra bɛn de o tuma nin kɛnɛ nin kan yan fɛn bɛ fɔ yan o ye bɛn kuma ye parce que bɛn lasiri bɔra min bɛn lasiri bɔra misiri le kɔnɔ kira ka baara la sallallahu alaihi wasallam tuma min na n'a bɔra Makka kana don Madina n'a ye misiri ko ninnu daminɛ a ye adamadenw dusukun su ka taa jumɛn de ma o de ye bɛn baara ye mɔgɔ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka diinɛ baara kɛ cogo min na o de ye fɛn ye ma kama bihi rasul sallallahu alaihi wasallam fi fajr al-islam wa fajr an-nubuwah ta'alif qulub al-muslimin ala kalimat at-tauhid wa ittifai nar al-asabiyya wal hiqd bayna qabail al-arab wa ajnas al-ukhra ka adamadenw dusukun fara ɲɔgɔn kan ni ala bato ko ɲuman ye ka adamadenw dusukun fara ɲɔgɔn kan ni kelenya baara kɛli ye arabuw la ani siya wɛrɛw la ni bɛn ma fɛn min dilan farafarali tɛ se k'o dilan n'i ye jate minɛ ka kila ka muhadatu lajɛ sallallahu alaihi wasallam a don min kɛra Madina a ye dugu mɔgɔ minnu fara ɲɔgɔn kan hali yahudu ani yahudu ni silamɛw a y'u bɛɛ sigi yɔrɔ kelen ka fɔ ka bɛn kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ mugo sɔnna bɛn ka to ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na ni jugu nana k'a bɛna dugu minɛ waati min o ka fara ɲɔgɔn kan ka jugu kɛlɛ munna an silamɛw yɛrɛ dama anw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ dugu kelen kɔnɔ jamana kelen kɔnɔ ka bɛn anw bɛɛ de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kuma nin ye mun farafarali ye nin ye mun kuma caman ye an ka diinɛ kɔnɔ hali silamɛya minnu tɛ silamɛw ye n'o ye kerecɛnw ye olu tɛ sɔn ka jaragɛlɛya dɔw bɛ yen olu t'a kɛ u ka église kɔnɔ i b'o jaragɛlɛya sɔrɔ mɔgɔ min na o de ye silamɛw ye kɛlɛ dɔw bɛ yen silamɛw b'u k'u ka misiri kɔnɔ hali kerecɛnw t'o kɛ sabu munna u b'u ka ala bato so min kɔnɔ u b'a dɔn u b'a kɛra ala yɛrɛ jati de kama i bɛ t'o jaragɛlɛya sɔrɔ silamɛw de la responsable ba de bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bolo misiri kɔnɔ tuma min na ni misiri jɔra n'o ye alimamiw n'a ka mamuru ye misiri kɔnɔ o kuma ala ye danayaba dɔ le da olu kan pour que u bɛ se ka ala ka jɔnw garder k'u t'u ka bato kɔnɔ cogo min na ni alimami bɛ alimamiya kɔrɔ dɔn n'i bɛ alimamiya kɔrɔ dɔn i tɛ bila jama ɲɛ ala ka nabagaw kapala n'a lamini n b'a bɛɛ fo ni silamɛya folikan ye kapala laalimu jire i n'i ka kalandenw loloni karamɔgɔkɛ i n'i ka kalandenw ɲininka yala an b'an ka limaniyaw kurakuraya cogo di Abubakar Sidiki bɛ kɛnɛ kan Umar bɛ kɛnɛ kan Usman bɛ kɛnɛ kan Aliyu bɛ kɛnɛ kan Alakira bɛ yen a ko ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ kɛnɛ kan k'a ka limaniyaw kurakuraya kumaba le filɛ ta dɛ qalu wa kayfa nujaddidu imanana ya Rasulallah cibaga ele min ɲɔgɔn tɛ yen an bɛ limaniyaw kurakuraya cogo di qala قولوا لا إله إلا الله
muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ko bɛɛ ka nin fɔ su in na siɲɛ da min ka di ye yanni ka dugu kɛ la'alla i ye jurumu min kɛ yanni k'i se yan ala b'a yafa. karamɔgɔw sigilen filɛ nin ye. La ilaha illallah ufni biha umri. La ilaha illallah alqa biha rabbi. La ilaha illallah adkhulu biha qabri. الله ربي لا أريد سواه هل في الوجود حقيقة إلا هو تيجي سانفه تيجي دوغما تيجي كورونا تيجي كليبيرا تيجي ورودغورا إلا الله فو الله نيلي درaka ke sunogaye ni sunogara esge be kay blé hakili be tagami ebe siko ke yere yorola abeke ere be siko kuma do kay ete be jamana mun ko ne to kono blé ado ebe kasi siko kono na febe wuli ka nyeji sore nyena etmemi ekbe ala le bolo la ilaha illallah muhammadun rasulullah e mo ke folo tigi ala keleno flatara salameu almami ek ma ba amena resumer le amana kana famena loni ira awra lon waso tea munu ma do famu ya dine na ka dine anga min do ko nyefo nyogo nyene khalas intaha amana ko amena awdo classique le ko doctorat le bambolo ko amena doctorat ira awra la kodlon toraw kodlon muna ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. دكتورة تكبت مالك ركا صلى الله عليه وسلم. لون إنك بغبت مالك ركا. أيو ليرا مغورا. أياك دوني نيرا. أمو يرا ده. يرا ماجي توادعوا من توادع لله رفعه. أيو يرا ماجي نيوانيه. ني يرا ماجي على بكرتا. لكن بانو نونتهو. إسكا على نيبن نوا. على يتن نوا. مبلي بلي بلي بانو نونتهو على يتوراو إن الله لا ينظر إلى أموالكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم كلا نيتي أو سورارا أي سالفو قلوبا لي باتي بازانك ما كان شوينا كباكولو واكلين تا متري سورو زيرو ميمبي دو أشورا كتا كبرو تي مفلابو وده أولو فلنته نفلنته مليارنته ميمدو على كسرفه على نيبوليرا ميمدو على كسرفه نا يسر مغمي برama deme kadroma misiri joto brama ayo fengonte on bolu sanga dorome tamen kuye wo mina ka faraka o dorome tan ni misiri ma ci o baraji be sebe dongodo foni mo ma sela kono yale be jo dorome tama ko khado de kuna maja o be seka ke ka kishi sababu ye lahara su'ila sallallahu alayhi wa sallam an sadaqa ay sadaqatin afdalu qala juhdul muqilli ala kiraji ni gara ko saraka dmani kafsa saraka be ko dogomantigi seko damayira jirewte dogomantigi o seko damayira pichini min be bolo mungano do wala te mungano ko e durubo mungan na kaji atoma to tandure me wafla ben bolo o ye alamne ka dorome ta ube mungambo wafla na kaji e dorome durutigi kafsa no o tandurutigi ko imbe tano sadante ko le famu ya nyere ko le be kansege e misir jo ni war chamante go te seka misir jo de e be seka doke fishini mbe bolo be seka doke noyi otumana foli le bene bolo muso ciao bien ni fen flale ni fen fla bena abana anga misiro le karate fliora webi anga misiru karate be kanga misiru le kono mu no fe nata
tɔgɔ bi silamɛw le bɛ ka ɲɔgɔn buruja wajulikɛyɔrɔw la dɔ mana sigi o bɛ dɔ lakari dɔ mana sigi o bɛ dɔ nɛni ko ne ko a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ko ne ko k'a kunu k'a bi k'a sini ni n'a sigira don min b'a kɔrɔ f'a ye k'a kunu a bi a sini anzilu rijala manazilahum a ye cɛw bila o pilasiw la min ye o y'o ye n'ala ka min kɛ min ye n'i k'o to ye n'i ma sa ka kɛ i bɛ mɔlɔ a bɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye o se ka kɛ o sara bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ye dɔrɔn a y'a ka limaniyaw kurakuraya mun de ka gɛlɛn anw fɛ burusi kɔnɔ bi ne ni aw n bɛ kuma n'aw min fɛ ne n'aw bɛɛ ye burusi kɔnɔ de a bɛ Kulubalibugu dɔn a bɛ n fa dɔn a bɛ n ba dɔn an bɛɛ burusi kɔnɔ de mɛ an ka mun de ka gɛlɛn an ka sigida la bi hasidiya o tɛ o le ɲɔgɔn ɲɛni n'o karisa wale n b'a ku tigɛ bi a tigɛ i k'a da ɲɔgɔn da fɛ don dɔ i fana ta bɛ tigɛ karisa n b'a ka ɲinan samiya ɲɔgɔn ɲɛna san wɛrɛ bɛ yen n bɛna min kɛra n'a ye seginɲɛ kelen sɔrɔ a ka foro la n ma sɔrɔ ala e ye yɛrɛ sɛgɛ sa e ye yɛrɛ tiɲɛ a fɛ n'a bɛ selila misiri kelen na a bɛ sigida kelen na a bɛ dugu kelen na o man kan ka kɛ o misiri le nana kɛlɛ ba ɲɛnamaya kɔnɔ silamɛw fɛ dɛ silamɛ minnu y'o yɛrɛ di ala ma minnu ko n b'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye misiri nana kɛlɛ ban de a mɔgɔ fila min tɛ kuma ni ɲɔgɔn ye lon dɔw fila bɛ kɛ ka sɔfa dafa a se t'a la nka an banna o de ma an banna tiɲɛ ma ka tugu kalon kɔ kabini an tugura kalon kɔ sɛtana donna la min kɛ cɛ ma da muso la muso ma da cɛ la den ma da fa la fa ma da den na sigiɲɔgɔn ma da ɲɔgɔn na parce que danaya nin ye a bɛ komi kɔlɔsi toni juru la yala a tɛ ɲɔgɔn bila dɛ mɛ n'a juru tigɛra don a bɛ walawala ka bɔn wa ni ma jija a kisɛ bɛɛ tɛ ye wa ni danaya tiɲɛna so kɔnɔ a kɛra komi sodenw yɛrɛ kɛra le aw bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ tɛ dɔ fɛ tuguni ko ni picinin dɔ bɛ dimi aw ma jija kɛlɛ de bɛ wuli du kɔnɔ sigida la kɛlɛ bɛ wuli dugu kɔnɔ kɛlɛ bɛ wuli jamana kɔnɔ kɛlɛ bɛ wuli bɛn tɛna tuguni sɛtana sago sɔrɔla n'a ma bɛn kelen ma an bɛ nimisa lahara kalanbaliya an ka tɛmɛ dɔɔnin kisiki bɛ yan hamidu i bɛ yan jire bɛ yan ni ye anw fɛn fɛn ɲininka sisan ko silamɛya yɛrɛ ye jɔsen jeli ye an bɛ mun kɛ k'i jaabi jɔsen 5 shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawm ramadan wa hajjil bayt mais ni ye an ɲininka kɔ e yɛrɛ min ye silamɛ ye en tant que toi e ye silamatɔ jɔsen jeli bɛ e la mɔgɔ min tɛ k'i jaabi o la a ka dɔgɔ dɛ anw fɛn fɛn filɛ nin ye n'i y'o question posé an kun ko jɔsen jeli bɛ e la silamɛya ye jɔsen 5 ye o ye tiɲɛ ye bon silamɛya bɛ yen silamɛ bɛ yen mais silamɛ yɛrɛ ye jɔsen jeli ye n'i y'a jateminɛ silamɛ yɛrɛ ye jɔsen 2 ye shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa salah ka seereya k'a fɔ ala ye kelen ye ka tila ka seli kɛ o de bɛ na ni misiri valeur ye k'a yira an na an hakili b'a la n'i bɔra ka taa i mana 1000 di mɔgɔ ma a b'o bila poche min kɔnɔ n'i ye 50 ta k'a d'a ma o n'o poche tɛ kelen ye n'i y'a kɛ 20 ye o n'o poche tɛ kelen ye n'i ye warijɛ d'a ma ani bɛna sanu ta k'a d'a ma u mara yɔrɔ tɛ kelen ye abada o tuma fɛn mara yɔrɔ de bɛ fɛn valeur yira silamɛya jɔsen 5 don mais silamɛ bɛɛ ye jɔsen 2 ye sunkalo o ye silamɛya jɔsen dɔ ye mais ni mɔgɔ min man kɛnɛ don a binna ka bɔ i kan a ma bi ka bɔ silamɛya la dɛ mais e jɔsen de tɛ parce que e man kɛnɛ hiji ye silamɛya jɔsen dɔ ye
mais ni se bɛ maa min ye ni se tɛ mɔgɔ min ye a bɔra a binna ka bɔ i kan silamɛya jɔsen don mais e jɔsen tɛ dɛ zaka ye silamɛya jɔsen dɔ ye nka ni se b'i ye dɛ ni tɛn'i golo tigɛ k'a di mɔgɔw ma fɛn t'i bolo silamɛya jɔsen dɔ mais a tɛ e min bolo e jɔsen dɔ tɛ min n'an bɛɛ ka kan la o ye seli ye n'i tɛ se ka wuli k'i jɔ i k'i jɔ k'i sɛmɛ n'i tɛ se k'o kɛ i k'i sigi k'i seli n'i tɛ se k'o kɛ i k'i da k'i seli n'i tɛ se k'o kɛ i k'i kɔrɔli kɛ ten dɔrɔn ka seli kɛ ten seli bɛ bin ka bɔ i kan wa tɛ bɛ ka bɔ i kan o de bɛ misiri valeur yira an na nka anw filɛ nin Alahu Taala de jɛnna ko ka silamɛya kɛ diinɛ ye diinɛ min ye diinɛ laban ye mais Ala ye condition dɔ d'an ma Sise in tansurullah yansurukum ko ni aw ye Ala dɛmɛ Ala b'aw dɛmɛ Ala ko ne ka dɛmɛ dulonnen bɛ aw yɛrɛ ka Ala dɛmɛ fɔlɔ anw bɛ Ala dɛmɛ cogo di ni aw ma silamɛya kalan k'a dɔn n'aw ma silamɛya kalan k'a faamu n'aw ma silamɛya fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn anw bɛ Ala dɛmɛ ni silamɛya yɔrɔ jumɛn ye n'an y'a kalan k'a dɔn fɛnɛ an b'a bila en application k'a appliquer a ɲuman na Ala ko cogo min na Ala kɛra ko cogo min na k'a k'o cogo la n'an y'o fɛnɛ kɛ an b'a lase mɔgɔw ma a lase cogo ɲuman fɛnɛ na الفهم الصحيح للإسلام والتطبيق الصحيح للإسلام والتبليغ الصحيح للإسلام mais sisan n'i y'anw jateminɛ sisan fɛn fɛn kɛlen bɛ k'an sɔrɔ o ye jahiliya ye kalan kɛ Alahu Taala y'a kɛ Burama ye misiri in jɔ misiri fana tɛ se ka taa abada ni kalan tɛ kalan filɛ nin ka kalanso jɔ misiri kɛrɛfɛla la ko dalu se tɛ anw bolo yen bilen kapa la foyi tɛ anw bolo bilen an tɛ taa misiri la mun na an ma kalan mɛ kalanso fana don kalan na n'an ma kalan jahilu bɛ taa n'an ye n'an ma kalan jahilu b'u sago kan na n ko kuma kɔnɔna na in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum arabu ye nasuru tila silamɛya kɔnɔ nasuru tilara ka kɛ naani ye nasuru tilara ka kɛ naani ye in tansurullah hunaka nasru istihqaqi hunaka nasru atafaduli wa hunaka nasru atabi'i wa hunaka nasru almabda'i Ala ko nin kɛ n'i ye nin kɛ n b'i dɛmɛ n'i taara sɛnɛkɛyɔrɔ la n b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ i taara ɛsɛriw fɛ yen u ko i ma ko i ne nin kɛ nin dan nin hakɛ la n'i ye nin nɔgɔ hakɛ don ka tila k'a tɔpɔtɔ ta i bɛ nin angɛrɛ hakɛ don a la i bɛ nin hectare hakɛ sɔrɔ n'i y'a kɛ Ala ye o min f'i ɲɛna a b'i dɛmɛ o a bɛ fɔ o de ma ko nasuru istihqaqi parce que e kan ka sababu min ta i y'o sababu kɛ Ala y'i dɛmɛ ka na n'o sababu ye nasuru dɔ bɛ yen o ye nasuru tafaduli ye se t'i ye dabali t'i ye mais Ala yɛrɛ y'i ye ten dɔrɔn k'a fɔ o tuma nin ye n ka jɔn ye a sabalila n ka tɔɲɔn kɔrɔ Ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔn dɛ bon bɛ mɔgɔ fin dɔ de bila ka mɔgɔ tɔɲɔn parce que hunaka saburu wa hunaka rida sabali bɛ yen mais fɛn wɛrɛ b'o sanfɛ n'o ye rida ye ka diɲɛ sabali fɛnɛ ka diɲɛ tɔɲɔn kɔrɔ ni diɲɛ n'o kɔrɔ ni Alahu Taala y'o ta k'o d'i ma Ala bɛ i dɛmɛ a bɛ fɔ o de ko nasuru tafaduli nasuru dɔ bɛ yen o nasuru tabi i ye an mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na min ka fanga ka bon min ka fɛlɛ ka bon min ka kɛkɛ ka bon min ka kala ka bon o bɛ se dɔw la furasi t'o la silamɛya t'o la kafiriya t'o la bon hunaka nasuru mabda'i n bɛ segin nin ka kuma kan sirifukɛ min bɛ an bolo n'o ye Uthman Madani Haidara ye ale ka dɛmɛ ye a bɛ fɔ o de ko an-nasru al-mabda'i parce que sirifukɛ est un homme de principe principe dɔ de tun b'a bolo kabini a ka denmisɛnya waati la tagabolo dɔ tun b'a bolo kabini a ka denmisɛnya waati la o tagabolo ni ma sa n b'o ta hakiku kɛ o de kosɔn caman wulila n'u wulila
b'a fɔ ko ko donc ko jamakulu nin bɛɛ komi serifukɛ ka jamakulu dɔw yɛrɛ b'a fɔ jamakulu nin bɛɛ a yɛrɛ bɛna tɛmɛ serifukɛ ta la don dɔ ne b'a fɔ yɛrɛ ko non serifukɛ ta wuli cogo ninnu ta wuli cogo tɛ kelen ye dɛ serifukɛ ta wulila tabi i yan kabini fitinin ma ka i bɛ mɔgɔw senkɔrɔ k'a kɛ dɔɔni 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 o kɛra Alahu Taala min ɲɛna o Alahu Taala bɛ yen o Alahu Taala de bɛ k'a sama fo ka se ɲɛfɛla la fɛnɛ tant que ne ale ma se a ka ko laban ma don min na a ko tɛ ban abada parce que déjà a wulila tabi i yan an b'o de fɔ ko nasru al-mabda'i o la an bɛ min fɔ jama ɲɛna ne ka kalandenw de ka ca kɛnɛ in kan yan kuma man di ne da kɛnɛ in yɛrɛ kan n yɛrɛ cɛman in kuma na kɛnɛ in kan ka Abu Jafaru to yan ka Sise to yan ka Yahya Hamidu to yan Adamu Kulubali o ye n dɔgɔkɛ ye k'olu to kɛnɛ min kan ne man kan ka kuma ka tɛmɛ o kɛnɛ kan ne ta ye min ye dɔrɔn o ye foli ye ka foli lase aw ma ka tila ka kangari da an ye fɛnɛ an ka to Alahu Taala kɔ arabu ko cogo di min kɛlen bɛ k'anw sɛgɛn diɲɛlatigɛ bɛɛ la ko shagalana talabul mafqud an shukril mawjud fa asana al adaba ma al ma'bud fɛn min t'an bolo an bɛ k'o ɲini o ɲini y'an ɲina min b'an bolo o barikada kɔ o fana ye kɛra sababu ye an ye jugujuguya ta ni Alahu Taala ye donc an bɛ kuma jɔ nin yɔrɔ la parce que ne ni kuma man kan yɔrɔ na kabini na sɔrɔ n ko n tɛ kuma ne mɔgɔ min tɛ kalan yɛrɛ lɔ e tɛ diinɛ yɛrɛ lɔ ko i bɛ Ala dɛmɛ cogo jumɛn na donc ko an ka Ala bato cogo le ɲini k'a dɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka kɛ Ala batora ye ka sɔrɔ ka kɛ misiri selibaga ye ka sɔrɔ ka kɛ su ni jaga ni heji kɛbaga ye i k'a lɔ fɔlɔ i ka sɔrɔ k'a kɛ a lɔn Ala k'a nɔgɔya an ye a baara Ala k'a nɔgɔya an ye n ye min laɲini ka dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn hakili jigi kuma dɔra n'o bɛ se ka kɛ walagada ye an bɛɛ bolo san caman na kuma dɔra fo ka taa anw don kaburu kɔnɔ n y'a dabɔ a kama denmisɛnninw ani musomisɛnninw walagada in ɲɛsinin bɛ k'a kɛrɛkɛrɛ k'a ɲɛsin olu ma mais kuma dɔra mɔgɔkɔrɔba dɔw fana bɛ se k'o ta sɔrɔ a kɔnɔ o y'a laɲini ye Ala ka an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n'o ye duman ye misiriba min n'a lɔra kuma caman kɛra o kan a lɔra kun min kama kuma caman kɛra o kan minnu fana y'a lɔ n'o y'o ka nafolo dɔra kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan nin ye darajaba ye nin ye fisamantiyaba ye nin b'a jira k'a fɔ ja an bɛ ka dɔɔni faamu silamɛya min n'an b'ara an bɛ ka dɔɔni faamu a la laadara nin baara ɲuman ɲɔgɔn n'a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lɛtiri bila arabu le ma k'o ye n'a lɔ ka d'an ma o tɛ o bɛ n'a lɔ k'a nafolo bɔ o bɛ Ala le ɲinina n'anw fana ko an bɛ Ala ɲinina n'olu ye Ala bɛ ɲini ni fɛn minnu ye n'o ye Ala bato sow ye n'olu y'o bɛɛ lɔ anw ye o tuma na lahara n'olu taara don alijinɛ na anw na lɔ a yirisumana ka k'olu filɛ ye sa kɛ donc n'a nana faamu ka se degré la anw yɛrɛ bɛ sɔn ka kari k'a faamu k'an ka nafolo ta ka don ni soba lahawta ɲɔgɔnna na ko arabu bɛ Ala min ɲinina ko anw yɛrɛ b'o Ala kelen de ɲinina n balima alisilamɛw n b'a jigin n'an sera nin degré la Ustaz Ahmad faamuya dɔɔni kɛra o tɛ hali bi k'a belebeleba kɛ Ala m'o nɔgɔyara an ye a ma kɛ ka dugu masiri dɛ Ustaz Ahmad ka kuma na a dabɔra le ko an kana bato k'a kɔnɔ ko an kana seli k'a kɔnɔ Ustaz y'o misaliya le fɔ Ustaz Sɔlihu Kulubali fana y'o dɔ le fɔ Benba fana y'o kelen de fɔ ne nana misiri in kɔnɔ ka na Alahu subhanahu wa ta'ala bato misiri selili ka fisa ka tɛmɛ kelen na seli kan fo siɲɛ 27 donc ne y'o to yen ka taa yɔrɔ la 27 tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na misaliyara e taara tugan fɛ baara la mɔgɔ min bɛ mɔgɔ sara kalo la 27 e terikɛ taara dora min bɛ mɔgɔ sara kalo la 1000 e yɛrɛ taara dora e ye terikɛ wele k'a fɛn bɛɛ kɛ a tɛ mɔgɔ woloma ne sera dɔrɔn a bɛ taa a bɛ ka sara d'e ma terikɛ ma ma sɔn mais e yɛrɛ dora la n'a sigira ka na faso kɔnɔ a fɔ aw na se ka kamaliya kɛ cogo kelen na dɛ o bɛ cogo min na kɛnɛ kan o tuma na laharata ko in fana bɛ ten misiri seli jama seli ko ɲɛfɛ o lɔn ko ɲuman Ala k'o di silamɛw ma o faamu ko ɲuman Ala m'o dira an bɛɛ lajɛlen ma cɛ o cɛ mana mɛn i tulo la hayya ala sala hayya ala fala ka pala dugu kɔnɔ e ka to i ka so kɔnɔ ko e bɛ seli fana seli la
lansara fitiri safo fajiri e b'o seli la misiri dun welela e ka misiri wele kan mɛn balimakɛ e tanaba kɛ dɛ misiri min bɛ dugu in kɔnɔ mikoro kan bɛ fan bɛɛ e y'a mɛn e mana ala ka wele kan jaabi balimamuso ye kojugu kɛ dɛ balimakɛ e ye kojugu kɛ dɛ an k'o mɛn k'o nɔrɔ misiri lɔ Burama ka kunkolo bila an kunna dɛ a y'a ka seko kɛ ani ala cɛ maa ko tɔ tora anw ta ye dɛ mɔgɔ o mɔgɔ denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan ni seli kɔni welela e kana ala ka wele kan jaabi o ye wajibi ye ala ma sɔn ka sira di fiɲɛtɔw ma fiɲɛtɔ min tɛ yeli kɛ a ka seli a ka so kɔnɔ ko fo a kana misiri lera kana misiri wele kan jaabi o fiɲɛtɔkɛ in ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko a ka jɛndi ale ma a bɛ seli a ka so kɔnɔ ala kira ko i bɛ se ka seli ka so kɔnɔ Madina ye dugu min ye o lon kama a dugumafɛnw ka ca a bundanu n'a saw bereminɛna dun tɛ e bolo a y'a kɔ don ko ala ye Jibril bila ka na fɔ a ye yala mɔgɔ min tɛ yeli kɛra ni bereminɛna t'a bolo yala a bɛ lajɛni kɛ kan mɛn wa ko a ko ko ale bɛ lajɛni kɛ kan mɛn o tuma na ne ye lajɛni kan mɛn i tulora ka na ala ka wele kan jaabi ala ka so ra k'o fana ye ma wajibi ye hali ni bereminɛna t'e bolo na juru siri misiri la e ka taa n'a ye i ka so ni seli waati sera i ka juru minɛ k'o kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ ka na misiri la ka na bato kɛ o da ka dira e ka to so kɔnɔ ka seli wele kan mɛn ko e mana seli wele kan jaabi fiɲɛtɔw min ni bereminɛna t'a bolo dugura dugu min sa n'a bundenninw ka ca aw min ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ ra e min tulo bɛ fɛn bɛɛ ra e t'a bɛ kɛ cogo di Burama ka kungo le bila an kunna dɛ ya rabbi a ta fanga ala ma dir'a ma a ta fanga ala ma dir'a ma donc ran balimaw n b'a fɛ halisa an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye fɛn min na o ye misiri nin yɛrɛ lɔkun ye n'o ye bato kɛli ye comme Ustaz Ahmad y'a fɔ cogo min na silamɛya ye lɔsen 5 ye mais silamɛ yɛrɛ ye lɔsen 2 ye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa iqamis salah ni banana a tɔw bɛ bɛn ka bɔ i kunna ni nafolo t'e bolo dɔw bɛ bɛn ka bɔ i kunna ni nafolo t'e bolo heji ni jaga ɲɔgɔnnaw bɛ bɛn ka bɔ i kunna ni banana sun bɛ bɛn ka bɔ i kunna mais seli ko ni banana ne tɛ se ka lɔ i bɛ tingo k'ale kɛ o tɛ bɛn seli ni banana ne tɛ se ka tingo i bɛ sigi k'ale kɛ a tɛ bɛn seli ni banana ne tɛ se ka sigi yɛrɛ min i bɛ sigi ka tingo k'ale kɛ o tɛ bɛn seli ni banana ne tɛ se ka sigi ka tingo hali ne bɛ la kinibolo gɛrɛn kan k'i ɲɛsin kɔrɔ ma a bɛ kɛ ten ne tɛ se k'o kɛ hali ne bɛ la ɲuman bolo gɛrɛn kan k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i b'a kɛ ten k'a seli ne tɛ se k'o kɛ hali ni sen bɛ sin kɔrɔ ma ka fɛn don i kun kɔrɔ ka kun kɔrɔ ta ka ɲɛsin kɔrɔ ma o bɛ kɛ donc seli silamɛ lɔsen o ye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam silamɛ lɔsen ye 2 ye a filanan k'o ye seli ye donc misiri jɔra o le kosɔn alhamdulillah badenw ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen de tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Haidara nisɔndiya kuma minnu bɛ a yɛrɛ bolo an nana olu lase an ka jɛ an ka ɲamada a fɛ bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseera ila yawmiddin أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري آمين ويسر لي أمري آمين واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلامه أمبي نسو جابا كنكا بي نعم أمبي على بركة دا كنكا نعم أمبي على ولي مندو كنكا نعم كنمي الله تعالى كسبنا دايلا على نعم كبي جماما نعم وكني إسلامية بولو كنمي كني بودوي نعم ميا كوردو مسريلا نعم warkadi na nga mambi ja tako ka ala ka sojo nayi na otigi ka nafu je sabu abi ala kra hadith sallallahu alaihi wasallam na man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu fil jannati qusura ko ni ma o ma ye sojo ala ye na jena ya na hal ni shekulu de do na
k'a fɔ nin ye ala ka so ye ko i kana siga ala bi sanga zo jɔ a tigi ye alijinɛ kɔnɔ mana Burama a ye nin baaraba in min kɛ a k'an ka fo a jɛɲɔgɔnw a n'a dɛmɛɲɔgɔnw a n'a ka famille a n'a ka kalandenw an b'u fo u wale ɲuman dɔ ni hakili ɲuman na a ma dan misiri dayɛlɛli ma a ye so jɔ ala ye mɔgɔw bɛ se ka kalan yɔrɔ min na silamɛya yɛrɛ baara fɔlɔ kɛra ikra ko kalan mana a ye madarasa jɔ mɔgɔw bɛ kalan o kɔnɔ ka ala ka diinɛ dɔn o ye jɔyɔrɔ ye lahara dan t'o la o kɔ tɛmɛnen kɔ an ye a ka dɔgɔtɔrɔso piyɛri fɔlɔ da n'a fɔra dɔgɔtɔrɔso ayiwa silamɛ tɔgɔ ma fɔ o la kafiri tɔgɔ ma fɔ o tɔgɔ ye ko banabaatɔw mana banabaatɔ bɛɛ bi furakɛ yɔrɔ min na a ye koba kɛ dɛ jango ka jamana na yan fɛn min ka gɛlɛ an bolo kosɛbɛ yan a belebeleba dɔ ye furakɛli yɔrɔ ko ye alors ni mɔgɔ sɔrɔla jamanadenw na silamɛw la min ko ale bi so dɔ jɔ ka kɛ jɔnw furakɛ yɔrɔ ye a tigi a ye baaraba daminɛ an b'a fɔ a ye ko a k'a cɛsiri dɔgɔtɔrɔso in ni ala ye si di an ma ko an siw y'a kɔnɔ o dayɛlɛ don an bi y'a kɛnɛ kan sabu nin bɛɛ bi dilan ala de kama mana an b'a fɔ a ye ko a k'a cɛsiri foyi ma to diɲɛ na ɲuman kɛ kɔ i mana min kɛ i b'o de sɔrɔ ye n'i y'a mɛn ko silamɛ ka ka bɛɛ da ɲumanya de la ɲumanya tɛ a se bɛ ɲɛ dama ye c'est-à-dire bɛɛ n'i seko de don arabuw b'a fɔ ten faqidu shay'in la yu'ti fɛn min tɛ maa bolo i tɛ se k'o di maa ma nka Burama bɛɛ kan k'a ladege ladegeli tɛ i ka dɔgɔtɔrɔso jɔ walima ka misiri jɔ ladegeli ye hali n'i sera ka ŋɔni bɔ sira kan hali n'i sera ka gabakuru bɔ sira kan hali n'i sera ka sira dingɛ dɔ gere mɔgɔw ka se ka tɛmɛ nin bɛɛ ye sadakatu jariyaw de ye sadakati minnu hali yɛrɛ salen kɔ fo ka taa diɲɛ wuli i b'a baraji sɔrɔ o la an bɛ kuma surunya an b'a fɔ Burama a ni ce ala k'a sara ŋaniya tɔ minnu b'a bolo ala k'a fanga se u la mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ fɛ k'a ladege ala ka bɛɛ se yarabi ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an ka jamana ni Mali don an b'a ɲini ala fɛ balawu min b'a kɔnɔ ala k'a bɔ ala k'a suma silamɛw ala k'u don da kelen ala k'u bɔ da kelen ala ka fitinɛ duga ala ka fitinɛ duga ala k'o k'an ye kira bonya kama bi juma in bonya kama nin baara ɲuman ninnu kama salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam nazonja dando Allah aro kanalika ani jamaira kanalika futi maya ni jamate niya meko maya bendo be mo sia mo kon manga fo juno la ni no jonjete suruti mi anga nyamo bai ka damna ka tay kana laban ka tay ma ka kanga no jonja kura min wasanindo haklam be ngono be silamia ka bende sini misiri jo abe ko mi ala sulu jo fo manganga ga ala so kon ni bente fo manganga ya kon ni kilima anti yate ni jo kunye ka silamon faran min be silamon ne nyonche ko silla tun ne pew ngalon min be tikara kalanga ko ambe ka mo bla nyongona ko ngalon o kana ke chi misiri jo kundoyi ka palan rayo wasado misiri ni biro misiri arabu de donala alhamdulillah ne fa arabu maneteme fambe misiri ndara wera be kuma bampe asig ni sira dara ba me waya sira kallahu nasa ansisa ko la ka deme o bayira arabu ka demete arabu ka demete jura ka demetara mo sira dugum ko ka demetara ala ira ka demete baka Allah barakare ani barakala ani kenya ani be ani idra bonya ma fa ambe ka idra bonya ay dina min dayre kasi jankal fara ala saddu ka fara dina siraka woni karamo idra ne kan ne ya kan nkira fa sabila makka fenina tay afana kan fa makka na tay ayin kane islamiyya kane rerella
foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ni silamɛya ka se ka bɛn kɔ o nisɔndiya min bɛ na ni ye jama nin ye k'a fɔ k'u nana mɔgɔ kelen de tɔgɔ da karamɔgɔ a bɛ kuma ba mɔgɔ dara nka o tɛ n bali ni n tɛ ŋaniya fɔ n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen nabaga ani tagabaga mɔgɔ minnu nana fɛn m'o sɔrɔ o tagatɔ fɛn kana o sɔrɔ k'an bɛ kunna wolo an ye baara dɔw couverture ka tila ka dɔ wɛrɛ dayɛlɛ o bɛ kɛ ɲɛ ma ka se ka ɲɛ an bolo kɔ bɛɛ ka jɛn k'an sama dugaw la o ye dɔgɔtɔrɔso ye fɛn bɛ se k'o dayɛlɛ an ye a se ka o kɛ hɛrɛ fɛn ye ka se k'a kɛ nafama fɛn ye an bɛ dugaw ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o fana kama o ka se ka kɛ don dɔ an ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn o yɔrɔ fana na bi komi an ye bi ta kɛ ɲɛ ma ala ka si jan kalifa an bɛɛ lajɛlen na an kana ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la tugun karamɔgɔ o bɛ diya n ye dɛ parce que diɲɛ ye piège ye quoi ni ye min kɛ mɔgɔw bɛ na i ladege mais maa dama mɔgɔ bɛ ɲɛrɛkɛla ladege tiɲɛrɛkɛla kɔnɔ mɔgɔ t'u ladege n b'a ɲini ala subahanahu wa taala fɛ ni ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni min ma se ka ɲɔgɔn kɛ ala ka se di u ma o ka se ka ɲɔgɔnna kɛ a yɛrɛ kɛra nin ye a ma kɛ nin ye o ka se ka ŋaniya ɲuman ta ka diɲɛ yɛrɛ ɲini ka hɛrɛ ɲini ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ka taa lahara nimisa kana an sɔrɔ yen an b'o ɲini ala subahanahu wa taala kiraba fɛ ala k'an dɛmɛ ala ka hɛrɛ d'an ma ala k'an jigiw tugun ala m'an wasara ala k'an makow ɲa ala ka lafiyaw d'an ma diɲɛ sutura ala m'an suturara lahara sutura ala m'an suturara an bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn na min gɛlɛya ye ala m'an ɲɔnina fitina minnu bɛ jamana kɔnɔ ala k'a ban pewu bɛn min bɛ ɲini silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala maa min tɛ silamɛ ala ka na ni bɛn ye ala ka na ni jijiri ye a yɛrɛ ala k'a mɛn a ka baara la k'a bila kɔrɔ ye ala kana bila halisa nimisa ye bonya lahɔrɔma kosɔn kiraba bonya kana kosɔn salamu mamadu an ni seri sɔn madani hadara jɛra ala de kama n'o ala kama jɛ ye tiɲɛ ni ale bonyana an kan ka nisɔndiya tamasiyɛnba min bɛ yen n'o y'an nisɔndiya kosɛbɛ o de ye burama ni ayiwa seri sɔn madani hadara ka ɲɔgɔn kanu a kɛra ala de kama an bɛ moriya ni karamɔgɔ dɔn min o ye hasidiya de ye mais mɔgɔ ka misiri jɔ k'a fɔ ko karisa n bɛ taa karamɔgɔ ɲɔgɔn wɛrɛ nɔfɛ n'o mana mɔgɔ si tɛ sela kɔnɔ n'o ma don a kɔnɔ mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ o ye tamasiyɛnba ye tamasiyɛn min n'a bɛ walanda jira anw denmisɛnninw na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hasidiya dabila k'a dɔn k'a fɔ ni ala ye min kɛ min ye dɔrɔn o y'o bannen de ye o kumana burama y'o tamasiyɛnba min jira an nisɔndiyalen don o la k'a fɔ seri sɔn madani hadara ka na a ka ayiwa misiri k'a seli ayiwa k'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ karamɔgɔw la a bɛ se k'olu bila ka seli ale yɛrɛ fana ye karamɔgɔ ye o kuma o ye walanda ye k'a di anw ma an fana ka jɛn ni ala ka latigɛw ye an ka ɲɔgɔn kanu an ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka jɛn ni ala ka latigɛ ye o kuma nisɔndiya de bɛ n na nisɔndiya min bɛ n na dan fosi t'a nisɔndiya la sabu an balimakɛ ale bi kapala yan alhamdulilahi rabbil alamin ala y'a dɛmɛ a ka silamɛw dɛmɛ a ye misiri jɔ ka kalanyɔrɔ jɔ sisan an nana dɔgɔtɔrɔso pierre fɔlɔ posé ka juma misiri dayɛlɛ a ye ayidara kanu n'a ɲɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ fiyewu a ye ne kanu ka se a da la yɛrɛ dɔgɔyala don yɛrɛ bonyana tɛ mɔgɔ yadalen tɛ se min b'a ye bi ka tila k'a yɛrɛ bɛn ni adamadenw ye ka tila ka baara kɛ diɲɛ ka lafiya vraiment ne nisɔndiyara kosɛbɛ misiri in dayɛlɛli la ani dɔgɔtɔrɔso pierre fɔlɔ poseli la n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn ala ye mɔgɔ dɔw de da tan hɛrɛni min b'u bolo ala y'u ni mɔgɔw ja la alors u bɛ fɛnw kɛ dugukolo kan ala ka jɔn bɛ se ka lafiya cogo min na alors ala y'o mɔgɔw da olu bɛ yen an bɛ ala deli ala k'a ɲɛ olu de la n'o tɛ i y'a fɔ cogo min na ne nisɔn ka di dan tɛ nisɔndiya yɛrɛ min na fiyewu o ye ka bɛɛ fo e yɛrɛ ye jama ye nin bɛɛ de y'a ka baara bila minnu bɔra bamakɔ minnu bɔra sikaso minnu bɔra kapala yɛrɛ dafɛ duguw la minnu bɔra fo kocalaw la u camanba de bɛ yan n'u sira ɲɔgɔn fɛ sikaso u bɛɛ bɛ nin kɛnɛ kan yan yɔrɔ caman mɔgɔ bɛ yan bi bon a bɛɛ nana burama kelen de tɔgɔ la sabu ka d'a kan mɔgɔ n'i ɲɛna ka ɲɛ ala ka jɔnw ma ala yɛrɛ bɛ ɲɛ i ma n y'a f'i ye n bɛ segin a kan mɔgɔ min don dusukun kelen de don n'a y'i kanu dɔrɔn a banna mɔgɔ min don fana a ye dɔɔnin min sɔrɔ a bɛ fɛ ani diɲɛ bɛɛ ka ja la bon mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ ten ala b'i dɛmɛ mana nin bɛɛ ye ala ka dɛmɛ de ye mais mɔgɔ o mɔgɔ nana an ka foli bɛ a bɛɛ k'a ɲini ala fɛ fana ala ka bɛɛ ɲuman segin ka t'i sigiyɔrɔ la hɛrɛ la a ye baara min daminɛ nin ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso ko ye ka o fana dayɛlɛ don yira an na o se bɛ ala de ala k'o nɔgɔya an ye ala ka silamɛ bɛɛ dɛmɛ min bɛ se ka nin baara ɲuman ninnu kɛ ala ka dugukolo kan pour que diɲɛ bɛ se ka lafiya n bɛ fɛ ka nin de fɔ ala sago aw sago bon ni message bɛ ne bolo ka lase silamɛw ni maliyɛnw ni diɲɛ bɛɛ ma
o de ye an ka bɛn parce que fɛn o fɛn hɛrɛ bɛɛ ju ye bɛn de silamɛw n'aw bɛnna ala b'aw dɛmɛ hali kafiriw n'u bɛnna ala b'u dɛmɛ an y'o ye Firawuna ka kisa la alors ani Musa kɛra ɲɔgɔn na u ye ɲɔgɔn sɛgɛn kosɛbɛ mais ko laban na ala ka jɔnkɛ ta la n'o ye Nabilahi Musa ye mais Firawuna dɛsɛ kun kɛra a la mais Alahu Taala ye min jira o la comme an tɛna don kisa kɔnɔ o gɛlɛman kun ye dugaden don wa fana a ka jama bɛnnen don n'u ko ka min kɛ bɛɛ bi bɛn o ka dɔ ti bɔ dɔ kɔfɛ bon bɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ bɛ yen ni wele kaminen fɛ o de ye ka diɲɛ bɛɛ wele khasatan silamɛw jango maliyɛnw an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn ala ye min kɛ o kɛra ka ban mais n'an yɛrɛ bɛnna an bɛ ka hɛrɛ bi bɛn de kɔnɔ mais n'an farala an ka dekun de b'a kɔnɔ an ka hɛrɛ t'a kɔnɔ hɛrɛ t'a kɔnɔ diɲɛna yan hɛrɛ t'a kɔnɔ lahara hɛrɛ bi min na o de ye bɛn ani kelenya ye ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ ɲɔgɔn dɔ ye ni wele kan bɛ ne bolo nin kɛnɛ in kan n b'o wele de da silamɛ bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ ye diɲɛ bɛɛ fana ye ala sago sago falhamdulillahi rabbil alamin badenw nin tun ye an ye kapalakaw ka misiri dayɛlɛ hukumu kɔnɔ min n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Sikaso mara la an karamɔgɔ fɛ Seyid Sharif Usmani Madani Haidara ka fara alisilamɛw kan k'u ka nisɔndiya yira ni misiri belebele in dayɛlɛni na an b'a deli ala de fɛ ala k'a kɛ alisilamɛw ka kelenya misiri ye bato minnu bɛ k'a kɔnɔ ala kɛ u bɛɛ lajɛlen jaabi ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ an jɛra a ma an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadaliw la k'a fɔ sigida wɛrɛw bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga sere more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je haidara yo jama be ko angata